Ɲininkali min kɛ ko dɔ ko olu ka alimami bilala retard la, k'u ye mɔgɔ dɔ tɛmɛ a ka mɔgɔw dɔ lasali, a ka mɔgɔw lasali, k'o tɛ mɔgɔ lasali la. Arakan kelen tɛmɛna, alimami nana k'u sɔrɔ sali la, mais min ye arakan kelen kɛ ni jama ye, o saliji tiɲɛna. O bɔlen, alimami de kɛra alimami ye sisan. Bon, jama ka sali bɛ dafa ale ɲɛ. Alimami, jama ka naani dafalen, alimami ka saba don. Alimami wulila ka taa ka naaninan ma, jama sigira ka tahiya kɛ ka salamu bila alimami ɲɛ. K'o bɛ cogo di? Bon, fɔlɔ la fɔlɔ, ni alimami mɛnna ka to ka mɔgɔw latɛmɛ alimami ɲɛ, n'a a taradela, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi a ma, parce que dɔnnikɛbaaw ko fɔlɔ ko alimamu ratibu, a b'o kɔnɔ de fo n'a siranna, fo ni wagati bɛna bɔ yɔrɔ min. N'a siranna ko wagati bɛna bɔ, alimami bɛna mana, a bɛ mɔgɔ latɛmɛ, ou bien ni alimami y'a aw yamaruya ka mɔgɔ latɛmɛ, a ye mɔgɔ latɛmɛ. Mais ni o tɛ, miniti kelen ɲɔgɔnna, miniti 2 ɲɔgɔnna, fo alimami taradera, a ka mɔgɔ wɛrɛ latɛmɛ. Dɔnnikɛbaaw dɔw ko min tɛmɛna yɛrɛ, dɔw ko i ka sali yɛrɛ ma saha. Fuqahaw dɔ bolo, e ka sali yɛrɛ ma saha. E min tɛmɛna alimami ratibu ɲɛ, e ka sali yɛrɛ ma saha, fuqahaw dɔ bolo. Mais fuqahaw tɔ bolo, i ye min kɛ, i ye haramu kɛ. Fuqahaw dɔ bolo, u bɛ bɛn n'a kan de, i ye min kɛ, i ye haramu kɛ, mais i ka sali tiɲɛni la, tiɲɛbaliya sɔsɔli nana o de la. Kuma sahalen, sali bɛ saha, mais i ye haramu kɛ ciden ka hadisa kosɔn, ciden ka hadisa kosɔn: ولا يتقدمن رجل رجلا في سلطانه إلا بإذنه، ها، ولا يؤمن رجل رجلا في سلطانه إلا بإذنه، أي ولا يؤمن رجل رجلا في سلطانه إلا بإذنه. Ciden ko صلى الله عليه وسلم, a ko cɛ, i kana tɛmɛ mɔgɔ ɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka kibaruya b'ale de bolo, kana tɛmɛ a ɲɛ o yɔrɔ la n'a ma jɛn d'i ma. Ni hadisa kosɔn de, u ko alimami ratibu bɛ misiri la, n'a ma jɛn di mɔgɔ o mɔgɔ ma ko i ka tɛmɛ ka mɔgɔw lasali, n'i tɛmɛna ka mɔgɔw lasali, i ye haramu kɛ. Ayiwa, i ka sali sahali n'a sahabaliya de, sɔsɔli b'a la. Fo n'a sera na wagati bɛna bɔ, wagati min alimami mana wala sali wɛrɛ bɛ se ka fɔ dɔ ye tɛmɛ, ou bien ni alimami n'a y'a jɛ ɲini, a y'a ɲini telefɔni la, a ko ne bɛ retard la, mɔgɔ dɔw ka tɛmɛ, a bɛ mɔgɔ dɔw latɛmɛ. Mais dɔnnikɛbaw ko alimami ka nɔgɔya kɛ jama kan, i k'a f'u ye: bon, ni ne bilala retard la 5 minutes, a min ɲɛ dɔrɔn, a ye mɔgɔ latɛmɛ. Alimami fana ka nin kɛ ka nɔgɔya kɛ jama ye: ni n bilala retard la 5 minutes, a min ɲɛ, a ye mɔgɔ latɛmɛ. Ou bien a bɛ se k'a fɔ yɛrɛ, ni heure kɔni sera, an bɛ ne ye kɛnɛ kɛnɛ kan dɔrɔn, a ye mɔgɔ latɛmɛ, n ye sira d'a ma. Alimami fana bɛ se ka kɛ ka nɔgɔya kɛ jama ye. Wala nin ye o yɔrɔ ye. Donc an bɛna olu ka kiiri la sisan. Donc olu ka kiiri, alimami kɔfɛmɔgɔw ye min kɛ, dɔnnikɛbaw ko fila bɛɛ sabatilen bɛ. Ni aw ka ayiwa sali dafara, a bɛ daga a ka alimami fara ɲɔgɔnya ŋani, a ka salamu bila a ɲɛ. O delila ye mun ye? صلاة الخوف, ciden ye arakan kelen sali ni jama fɔlɔ ye. U y'u ka sali dafa n'u yɛrɛ ye, u ye salamu bila ka ciden jɔlen to sali la. O kɔfɛ, jama filanan fana nana, ciden ye arakan kelen in sali ni olu fana ye, ciden ye salamu bila, olu fana y'u sali tɔ dafa n'u yɛrɛ ye. Wala n'u ye alimami fara ɲɔgɔnya ŋaniya, u bɛ se ka salamu bila ɲɛ, baasi t'a la. A ɲɔgɔnna kɛra صلاة الخوف ciden ɲɛ. Jama fɔlɔ, olu ye salamu bila ciden ɲɛ. Ni a ye alimami makɔnɔ fana, o dagara aw ye, a bɛ se ka alimami makɔnɔ, a bɛ tahiya kɛ ka sigi ka alimami makɔnɔ. N'a y'a ka naaninan nati, a ye salamu bila, a bɛ salamu bila ɲɔgɔn fɛ. U fila bɛɛ bɛ ɲa, foyi t'u ka sali la, u ka sali ka kɛnɛ.